Bamanyare cɛni muso denmisɛnnin mabakɔrɔba minnu bɛ ka radio joliba lamɛn ni waati na an b'a fɔ yen n'aw bɛɛ lajɛlen sɔgɔma. Kunnafoni sɛbɛnw bɔra an bɛna lajɛ k'an da don la limanaw laadala ko la an fɛ yan nɔ don o don ni kɛnɛ bɛ sigi aw ye walasa aw bɛ se ka kunnafoniya sɔrɔ fɔ aw sigiyɔrɔw la cogo min na. O la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Baara taabolo bi sɔgɔmada in na kumaso kɔnɔna la a balimakɛ Amadu Jalo min bɛ tali kɛ Ntɔma Amadu Tolo ale fana bɛ kumaso kɔnɔ min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la jɛka baara don lamɛnbaaw an bɛ segukaw fo an tɛ ɲinɛ ko b'an lamɛn kɛmɛ murumuru kelen kan. O la Tolo yan'an ka don kunnafoni kɔnɔ ni foli b'i bolo i b'o kɛ joona an bɛ tɛmɛ. A fɔ an b'a fɔ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen dɔrɔn ko u bisimila u bɛ u ka radio mandi kan an bɛ ɲɔgɔn bolo. Ayiwa an bɛ ɲɔgɔn bolo o ye denmisɛnninw ka kuma ye dɛ. An bɛ ɲɔgɔn bolo. Denmisɛnninw ka bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ. Hakili b'a la a tɔgɔ di. Sɔgɔmada in na radio jeliba n'a lamɛnbagaw bɛ ɲɔgɔn bolo. Cɛda bɛ ɲɔgɔn bolo. Ayiwa an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. I bɛ ka yɛrɛ de la k'a fɔ k'a bɛ ɲɔgɔn bolo. Nin don ne yɛlɛ la fo ne ɲɛji sira fila bɛ jigin. A ma fili koyi. An bɛ ɲɔgɔn bolo de. O y'a sɔrɔ dɔnkili in da waati don. Kosɛbɛ. Cɛ tɔgɔ ye dɔnkilidala in tɔgɔ yɛrɛ ala tɔgɔ tɛ n kɔnɔ. Keji tɛ yan. Ale kɛ dɔnkili ale de t'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn bolo. Ale de b'a fɔ. I bɛ ka taara yɔrɔ jumɛn yɛrɛ fɛn Stade Mamadou Konaté do wa ou bien Stade Mamadou Konaté do. O de do. Voilà. An kun bɛ voilà biennale. Biennale okumu kɔnɔ. A don a sigilen kuma dira a ma nisɔndiyara kosɛbɛ sabu yɔrɔ biennale kun fanga ka kɛ Mali kɔnɔ yan o nisɔndiya kun b'a la yɔrɔ ale nisɔn mana diya ka ban kuma caman bɛ a b'o fɔ président ko k'an bɛ ɲɔgɔn bolo maa si ma ko yɛlɛ bɛɛ y'i kɛ yɛlɛ k'a yɔrɔ la ye an bɛ foli di bɛɛ kama ni waati na diɲɛ ye nin ye dɛ Tolo waati don. N'a kun bɛ yan i b'a sɔrɔ a tɔgɔ bɛ bɛɛ da sisan i bɛ kalo yɛrɛ kɛ i bɛ ka tɔgɔ mɛn maa da. Kosɛbɛ. Diɲɛ nin ye Tolo an bɛ kunnafoniw kɛnɛ kan an bɛ taa Musa fan fɛ ale bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka na gafew nɔfɛ. Bi kunnafoni de gafe fɔlɔ o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana Nouvelle Horizon kumana Amadu Tolo kuma min b'a kɔnɔ kuma fila don. Kosɛbɛ. Fɔlɔ o ye ko n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ INTM baarakɛlaw ka lafasali kuluba ni ale de bɛ Mali baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen ale de b'u ka hakɛw lafasa INTM ni gouvernement kura ɲɛmaaba n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye Choguel ko kunungo k'a ye wulikajɔ kɛ ka taa UNTM maaw sɔrɔ fo sigiyɔrɔ la bourse de travail la dɔwɛrɛ tɛ Tolo ka taa u kuma ɲɔgɔnya UNTM ma farati k'a bɛ baara bila a bɛ jamana bɛɛ de sigi a sendɛgɛ kɔnɔna la yani bamananw ko ten yani maa ka sigi disi kan kana se ma o ka fisa n'a ye Choguel ta kɛra o ye a wulila ka se UNTM maaw ma sabu u ye baara bila min kɛ kɔsɔ in na a ma dogo waati min na Muktar Wan ale bɛ fanga la fasiridi sɛbɛn yɛrɛ ka fɔ la o waati Muktar Wan yɔrɔ ale bɔli kun ka gɛlɛn a ma ale ta kun kɛra bureau sigi ye ani UNTM maaw kuma kun ka gɛlɛn u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ nka Choguel a bɛna fɔ ale ma sigi ale ma o kɛ ale ko f'a ka wuli ka se ninnu ma ka u hakililaw dɔn n'a ma ɲɛ k'u bɛ baara bila yɛrɛ kɛ u fɛlaw ka se ka dɔn o de sen fɛ u ka secrétaire général filanan ni o ye Abdurahman Infa Touré ye ale ye ladilikan di dɛ a ko ninnu daminɛ na olu tun bɛ fɛ ka ji yɛrɛ ko koliji la u tun bɛ fɛ ka jisumanin ko koliji la u tun bɛ fɛ ka kalo 2 kɛ kuma ɲɔgɔnyaw ka ko dulon fɔlɔ ni gouvernement ka sigi ka kuma ko nka u nana bɔ min kalama o ye k'a fɔ syndicat dɔw bɛ yen syndicat minnu bɛ olu yɛrɛ kɛlɛ minnu tɛ fɛ ka olu UNTM ye k'u ye place di olu ma ka jɔyɔrɔ k'olu kɛ jɔyɔrɔtigiw ye i n'a fɔ sariya tigilama walima CDT maaw o tɛ yɛrɛko kɛlɛ daminɛni Nouvelle Horizon ka kuma la n'i ye jateminɛ kɛ ko Muktar Wan yɔrɔ ale de ni ninnu ma ɲɛ fo la fo a nana kɛ Muktar Wan fasiri ka kuma don dɛ ko ale ta kun kɛn bɛ UNTM ka baarabila in ale kun kɛn bɛ k'a kɛ i b'a fɔ ko ni ten dɔ dɔrɔn fɛn min ni hali n'a kɛra a tɛna kɛ gɛlɛyaba ye k'i sigi bureau climatisé kɔnɔna la k'a kɛ UNTM ka grève ko yɛrɛ ko hali n'a nana kɛ bɔfɛn ye a tɛna kɛ kojuguba ye Choguel ko aya yɔrɔ Choguel
ma la somine o shubai min fen be kera ale nyana ya ale min fana tale flene ka ke premier ministre ye ale ko yente mawma yana ka ne segere ne rabi wuli ka aw segere nga tolo ona tawta yentem jo kuma kan kelen buda o kelen de buda ko luka lahini minun be ni ama sabati nu ma wasa surala uya tayrom uya bla yoromna uba tay yentem ko bi ni aye barake la chaman baby ni aye ube ulu nofe ulu yentem tew asigira senga amena nga ulu minum blala senga barake la kala fasali kulu ula dogal mate minu ni ulu nana bla ulu kofe do be u blambe ulu la utifeka ulu ye ulu du yentem ulu be ka laini minke barake la be ka keklenye shi kana fasa shi kafo ebe nene be barake linge tolo e ka sara nyon ne ga sara nyona fla o bo etala walma fen chaman be sarawla o bi di ema kerefe sarawla ka soro du nere ka sara yere soroto e baray ali compresso ke maminu be ni olu jago gena ka bo barala yentem ko nunu ka fela kata se commentex SA segu ka fi o barakela o fana be gena ka bo barala ka commentex yere datugu ani terengo kuma fana be teren ka se ka wuli ka tama malide bela jile ni layni damado ye yentem ko lu ko ni sigin kan ni wa ka nyine bo ani benkan do kera ni gouvernement che bengan nunu e procès verbal yi ayre kunganga wula waliya kabi janvier kalo tile folo samba flani mwani kile kana bla décembre kalo tile bisabani kile ulu ni nyonche laini minu kera ni benkandu uli gouvernement che be ibolno bla la be ko ama sonkerama benkeraka atotora doro akalla waliya songera feminga benkera oka atotora la waliya dronye wentem ko gouvernement bi sigi ko kola jemuna ni umake abna fo gouvernement fando fe ban bu fe ka bandike Abdourahmane Infa Touré ako niya ye bi sarako keme do fsambe doye abina fo do de ka laini o ka fsani do tay ulu du yentem ulu ka laini uma aye ka fo ma shika laini ka fsani utay wa jamana dem bese ka basigi chugomina ani fen chaman be jamana konna la jamana yere mara chugu ni gouvernement manye ko ubi do fsani doye ulu koni ka préavis seben du bolo a glonedo ni gouvernement mataw ka jinisra fe u keto do ka abla gouvernement ka tabalika wa barabla wa tletan re de dledo we mi fo shogel ko tletan shogel ka gouvernement ka to siku miri nu ni yentem ba ke nu ba ke chugumina ko akete u local line damado mini akabo asirama mayni nouvelle horizon ya fo ale nouvelle horizon kele konna la tolo a jirale me ka foko anga bolandulatan konala no ye fédération malienne de basketball tolo kuma dagabana kuma de ba konala minu talendo kanyishi anga bolandulatan nyemawma tolo a ko yere tambe fugata a kunturo kenkeren yala ambanike mimbe nali be FIBA mon fédération internationale de basketball association amanyang a jalaki yere tambe kata bi aleka imana safo iba kungulo de fo imana fenfe fo bulandula tankula jien kurukara bela jilela itse kataka amanyang kuma min fora minye kuna fondisera do no ye the New York Times ye l'américain nga kuna fondisera do ye ani armadia la fasali jekul do be Human Rights Watch olu ye kuma do fo kuma minu ni uya sementia ka fo Fédération Malienne de Basketball konala tolo tanama ko do be minu atara anga maminu yerebe digil karamogoyala no entraîneur ye kanyeshi mugotiki intanuma minu be ne olu be bulan tulata dorete tulu ika haketo lamme bawka haketo dorete ka cheni musoya ko taka nyeshi numa do be no olu be shibe santa ani shegina do yerebe santa ani duru kuna fundisira minni o bora ONG international mini no Human Rights Watch ani the New York Times uya a sementia ka foko bolanduna tana nire ulu yere de kala khalikera niye ka foko uka digeli kramogo Fédération Malienne de Football ale konala basket Fédération Malienne de Basket ke ko uka digeli kramogo mawrema ni tanama ko tagu segere namake uyere ka digeli kramogo
alisa a fasiri di sɛbɛn nu u y'a jira k'a fɔ ko in a taara ka ninnu sɛgɛrɛ a kuma de larawila fo ka taa se basketball jɛkuluba yɛrɛ diɲɛ kurukara n'o ye FIBA Monday o ɲɛma Amadu Ɲang kosɛbɛ dɔ bɛ yen nɔ o si bɛ san 19 la dɔ bɛ yen nɔ san 18 dɔ yɛrɛ fana bɛ yen musomanin 3 dɔ fana bɛ yen o si bɛ san 15 la nin bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a ta fɔ cogo la dɔw y'u ta fɔ u somɔgɔw ye ko aya u taalen bulandolatan na yɔrɔ dɔ la jamana yɛrɛ kɔ ka kɛ nin tigi bɛ k'a ta lakale a fa de ye n'o ye Ajara ye a ko nɛgɛ kanɲɛ 2 waati o y'a sɔrɔ su gɛngɛ bɛ yen ko ale ka entraîneur k'o taara ale ka da gosi ka don ale ka fɛn b'a kɔnɔ ka ɲɛsin a ma min fana si bɛ san 15 la ko n'o ye Mariama tɔgɔ dɔ ye Imani waati mɔgɔw de bɛ k'a lakale nin cogoya la ko a lakalila olu fana ye tan dɔ a ka hôtel chambre kɔnɔna la ko u ka entraîneur n'o tɔgɔ fɔ kɛra ko la dɛ Tolo ko Bamba o y'u ka entraîneur ye u taara ka tanamako ta ka ɲɛsin ama kosɛbɛ dɔ fana bɛ musomanin sabanan n'o tɔgɔ ye ko Umu san 17 ale fana ta kɛra nin cogoya la ko entraîneur kuma bɛɛ a bɛ tuloni yɛlɛninw ta k'ale sɛgɛrɛ walima k'i bolo jɔsi ale fariw la o nana kɛ ko ye ko min tɛ dabila ale fana a ta lakale ale yɛrɛ ma da a somɔgɔw ma dɛ ale ye Amadu Ɲang yɛrɛ de wele ale min bɛ FIBA ɲɛma k'a fɔ a ɲɛna aya a ye kangari da entraîneur ye dɛ a bɛ ka min kɛ n'o ye Bamba ye ka ɲɛsin ne ma kuma bɛɛ a b'a fɔ nin bɛ tan ko wa ko n'a ma sɔn a ta ma a ka jouer kulu fɛ ko a tɛna yamaruya d'a ma a ka se ka bulandolatan yɛrɛ kɛ maaw fɛ Tolo o tɛ n'a fɔ n'i ma sɔn ta ma fana tɛ sɔn i ta ma o ko de bɛ senna ko in nana munumunu k'a munumunu fo Imani Warachi Watch ani The New York Times olu tulo nana don kuma in na ko ni u ye ko in ta diɲɛma tulo kan wa Amadu Ɲang yɛrɛ a bɛ n'a fɔ jalaki min taara ka ɲɛsin a ma sabu ko a ye ko in ye a ma se ka fɛn bɔ entraîneur in ta la u ma ɲangini ta k'a sɛgɛrɛ Amadu Ɲang ale ma fɛn kɛ o sabu ale kɔni ko ale b'i jɔ fɔlɔ ale bɛ baara ninnu bɛɛ jɔ fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli min bolodara nin ko siratigɛ la sɛgɛsɛgɛli ka se a dan na walasa ale na se ka jɛya Tolo ɲininkali min bɛ yen ni maa bɛ se k'o k'i yɛrɛ la o ye k'a fɔ munna ni waati la ko in kɛra waati min na a dun jirala k'a fɔ ko in ani sisan cɛ a mɛnna ko min kɛra san 2016 munna o ko bɛna ta ko yanga bi diɲɛma ko ye Amadu Ɲang kɔni ko ale sariya ye sariya ye ni sariya bɛ kɛ sariya ka kɛ kiiri ka tigɛ a bɛ tigɛ cogo min na walasa olu ka se ka jɛya kuma ye nin dɛ Tolo an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la Fredi sɛbɛn min bɛ yen ni o ye le soir de Bamako ye ale kumana soir de Bamako a ko min ye chef d'état-major nin tɛ Mali chef d'état-major ye nka nin ye dɔngɔnɔw ka jɛkulu min bɛ yen ni o ye Dana Ambasagu ye o chef d'état-major Yusuf Toloba a ye k'a ye weleweleda kan kɛrɛnkɛrɛnnen de bila kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye Asimi Goita a n'a ka cɛdenw k'u t'a lajɛ wa u ka fara ɲɔgɔn kan walasa jamana cɛmancɛ bɛ se ka kisi ka kɛ jamanadenw sago ye cogo min na weleweleda kan in dɔwɛrɛ tɛ o Tolo n'i ye jateminɛ kɛ jamana cɛmancɛ la nin waati in na bamaci wale tigilamaw olu ta kɛ bɛ u ka sariya yɛrɛ de bɛ sigi wa kuma bɛɛ Tolo i hakili bɛ mun na min bɛ kɛ kuma bɛɛ ka maaw bɔnɛ u ni na walima ka taa bi dugu kuturuw kan walima u ka sariya min n'o ye jagoya silamɛya sariya ye k'o sigi maaw dala dinanguru dinanguru a bilama a kɛmɛ yɔrɔ ye maa yɛrɛ ka se dugu in na a gɛlɛyalen don hali ni dun bɛ taa Baɲangara mara walima Bankasi mara ninnu na Tolo f'i ka taa munumunu gosi kɔnɔ ninnu fɛ ka sɔrɔ ka sira wɛrɛ minɛ siraba min bɛ yen ni o ye RN16 ye a jirala k'a fɔ faamaw yɛrɛ ye o sira in yɛrɛ ye k'a to yen pewu k'a sababu kɛ bamaci jɛkulu kɛmɛ ka sira in mugu minnu bɛ dugumakolo jukɔrɔ ani ka t'u bɛlɛ sira la ka tanamako ta ka ɲɛsin maaw ma n'i bɛ taa Duwanzan f'i ka taa munumunu yɔrɔ wɛrɛ ka sɔrɔ ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na Yusuf Toloba ko nin waleya olu de b'o cɛla ye wa min ye dantɛmɛ wale ninnu a bɛ fɔ min ma ko GSIM ani AI ninnu jɛkulu fila bamaci jɛkuluba fila ninnu a jala k'a fɔ ninnu de bɛ ka tanamako ta ka ɲɛsin a sigida ninnu ma
tolo Mali armée dun senga dogo yoro ko fole nuna ma min be lakana sabati o ye donso ye donso dun dirala ka fo dugude do be olu benkan temena uni bamanci jekulu nu nyonche donso ko ka benkan ke uni nyonche a benkan dun yere ama bo kare la kan dinen soro bamanci man nu bi benkan nu boroto ma be ubuna bi dugude un sigileka dinanguru bilama kwa jigwara farabugu mini ma yere kunti doye ka bo Yusuf Toloba ko ni ko min be sena asira Mali army ani donzo ka fara nyonka sabu bini maw nyini nga ba fa ko donzo ye ulu jugudi ko donzo ni bamanci maw be jerela unu be udabe flekelina Yusuf Toloba ko mahama yo fo iflila ale be chikami ndi Asimi Goita jamana nyima dobi aka ceden ukala ko armeni donso ka faranyonka wala sa ukaseka yoron allakana note tolo umatla folo de bamanci mamunun be ni ube jamana chamanje ina mabbe tolo tanama ko de be takanyeshi yoroko fole numa ko sobe soare bamako kelen kono tolo ministre minuni ulu suandira kosaina ministre kelembala musodo atoye ko madame Damile Madina Sissoko ningali kele do ko abe akana to durunare jikoro jila sabu bi barayoro mindirama ministre so mindirama ministre so yin sebakoro nyamina ma fe afora mamin ko parce que kuma do de mamin be nale kunye ministère des transports et des infrastructures o nyama ba yani madame Damile Madina Sissoko kana makan fili dabo ale de kumbe makan fili dabo tolo aye min ke ministre so ina ki kodu tolo bara ka bara betutru akunka foi mai ani ay bara min temani entreprise BTP walma marché minum be di tolo amadi adi chugola marché beka betutru akunka katana sifla yoro mambe fako la otanake ena me ko dlalila mauna ko latoina walma mauna fako ite barakelai walma mauna fako inna ko werela minte barayre ka soro dun tolo ni fora mako mami chenike yani ka tlaw ka bara no dlalila ka fo kibe bara nyuma damne wasoro wati tara transition dun wati corone du kosebe mami ni o ye madame Damile Madina Sissoko ye nana kunungo yere trata joro falen o kera ani ministre inceno e makan fili daboy fasiri dila minale fasiri sebe laya jara aya jara ka foko danteme walini yurko min kera ministre soina ka marché taku di na koromawma walma anga entrepôt minumbe ni we malika entrepôt ye Abidjan Côte d'Ivoire, Dakar, Sénégal, Accra, Ghana, Kaufei, Nouakchott, Mauritanie, Conakry, la Guinée, Kaufei, Tolo, Nimbela, Djeleye, Nyema, Kira, Colonel, Walma, Finitigo, a chute bi commune, Nyema, yate Finitigo, Bolo. Mamin Duen, Olu, Swandi, Ministre de Yake, wa Abin Mbarake, Watimina, Abinafo, Yere Maja, Sorasu, Nyakoro, Sorasi Minuni, Fangabo, Olu, Bolo, Walmaka, Sorasu, Manafon, Feke, olu be se ka ale makaran cogo mina o baara de kun b'a bolo ka kɛ sɔrɔte ministre soyi tolo ko fɛn fɛn kɛra kɔnɔna la bi hali maa wɛrɛ sɔrɔla ministre soyi kɔnɔ ka seereya di k'a fɔ makan fili dabo a ye baara min kɛ ministère des transports et des infrastructures kɔnɔna la tiɲɛ yɛrɛ la a ye ko bɛɛ de ɲaami ka taa n'a sen fila ye parce que ka kuma do dɛ yani o dun o ɲɛ ka sɔrɔ o la madame Damile Madina Sissoko kunu baara falen min kɛra baara dun b'a ɲɛ dɛ a dun ɲininkali kɛlen do ana se ka ko ninnu u jɛya wa don nataw olu de bɛ se ka o sɛmɛntiya an ye kuma in ye Suwade Bamako de y'a fɔ lamɛnbaaw bonya b'a la Joliba FM facilité sɛbɛn min bɛ ni o ye l'indicateur du renouveau ye ale kumana Dramane Ali Kone bɛ to ka dakuruɲɛ kelen min kɛ tolo a ko gafeba min bɛ yen ni transition bɛ ka baara kɛ n'a ye ni o ye charte ye ko charte ko charte yɛrɛ k'a sara koyi k'a sara la charte est morte Dramane Ali Kone ka kuma la a ko bi
tolo sharti sakun a fɔra k'a sara kun min na dɔwɛrɛ tɛ o sariya min bɛ yen sɛbɛnw de don baara bɛ ka kɛ n'a ye jamana jɔsenba don a bɛ n'a fɔ an ka sariya sunba a bɛ n'a fɔ ni sen d'a kan k'a tereke a bɛ laɲini minnu kɛ nka maaw bɛ taa munumunu laɲini ninnu kɔfɛ ka ko wɛrɛw kɛ sharti min filɛ nin ye ni camancɛ fanga bɛ ka baara kɛ n'a ye ko a bɛ n'a fɔ a taara de k'a yuguyugu k'a kɔnɔfɛn bɛɛ lajɛlen bɔ a kɔnɔna la sabu dantɛmɛwale tɛ dantɛmɛwale walima a sariyakisɛ minnu bɛ yen ka se tereka kan ka tɛmɛ a tɛ bonya hali jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ fɛ kɛ a bɛ daminɛ min na o ye k'a fɔ jamana ɲɛmaya bɛ min bolo bi yɔrɔ sharti y'a fɔ ko a ka danga kan ka kɛ n'o ye vice président ye o tun bɛ kɔrɔlen kabi fanga yɛlɛmana o ma kɛ yen fɔlɔ an kɔni m'a ye fɔlɔ da ka kuma don ani hali n'i ye jateminɛ kɛ a fɔra ko sharti ko ni gouvernement bɛ sigi a kana tɛmɛ maa 25 kan minisiri joli bɛ yen bi maa 28 ko hali maakɔrɔ minnu taara minnu bɛ yen ni olu senkɔrɔma cɛra k'u bɔ fanga la k'a bɛ n'a fɔ u bɛ n'a fɔ ka kalan wɛrɛ di maaw ma maaw bɛ se ka min faamuya bi jamana yɛrɛ taabolo la k'a sɔrɔ dun tolo ni nin waleya kɛra ka kun bi ɲɛ minnu ye sharti in sɛbɛn k'a bila jamanadenw ka bolo kan i b'a sɔrɔ u tun bɛ ni min tɛ télévision so la u bɛ radio so la walima u bɛ yɔrɔ wɛrɛw la kunnafoni sira wɛrɛw kan k'a fɔ ayiwa ko sharti bɛ tan bi nin waleya damanda bɛ ka kɛ ka sharti n'o ye gafeba in ye camancɛ fanga bɛ ka baara kɛ ni min ye sen bɛ ka tereka kan olu dun dadennen don bi u b'a fɔ ko ntɛbɛn ale dadennen don ale indicateur kelen in kɔnɔ tolo a jiralen bɛ k'a fɔ ko a tɛna mɛn yɛrɛ min ye Bayidi Darame ani Maro Darame ye ni maa fila ko sariya wulilen bɛ ninnu nɔfɛ k'a sababu kɛ ko conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM ɲɛma Mohamed Sherif Haidara k'a ye wele bɔgɔ jɛnini kan k'a sababu kɛ u ye nɛnijugu ta ka ɲɛsin a ma kunnafoni sira dɔw kan Bayidi Darame ani Maro Darame ninnu yɔrɔ kɛlɛ wɛrɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ min ye jɔyɔrɔko kɛlɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnen la CSDM conseil supérieur de la diaspora malienne jɛkulu min ni n'ale bɛ malidenw tɔgɔ la a jala k'a fɔ Bayidi Darame ani Maro Darame a maa fila bɛɛ sigilen don Faransi k'u ka kiiri a bila mɛ ka min ye juin kalo tile 29 a n'a juillet kalo tile 27 san 2021 commune 3 ale tribunal la Mohamed Sherif Haidara ale de y'u wele bɔgɔ jɛnini kan sabu ko u ye u ma dan k'a fɔ ko u bɛ CSDM ɲɛmaya minɛ u ye dantɛmɛwale nɛnini ta ka ale sɛgɛrɛ dɔgɔyalima tɛ dɔgɔyalima ye u y'o ta ka ale sɛgɛrɛ n'o ka kɔn o yɛrɛ ɲɛ CSDM jɔyɔrɔ tigiyako kɛlɛ o de tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ f'a nana kɛ sababu ye Mohamed Sherif Haidara u tun ye Bayidi Darame yɛrɛ gɛn ka bɔ CSDM kɔnɔna la waati dɔ kɛra nka a ma jɛn ni o de ye ale kɔni ye CSDM kɔnɔko yɛrɛ bɛɛ ta ka k'a yɛrɛ ta ye ka maa wɛrɛw ta ka fara a yɛrɛ ka Faransi jamana kɔnɔ ye ka taa bureau kura sigi walima ka maa wɛrɛw ɲini ka fara a kan ka jɛkulu in ka kurakuraya a kɛ i n'a fɔ ale ta don Mohamed Sherif Haidara ko ni CSDM a récépissé n'o y'a banque sɛbɛn yɛrɛ ye o b'ale bolo o original b'ale bolo ni mana taa diɲɛ fan o fan ale bɛ se k'o yira munna Bayidi Darame bɛ taa ka taa CSDM ko k'a yɛrɛ ta ye ka tila ka o kuma yɛlɛma ka maa wɛrɛw don na ani maa minnu bɛ jɛ la nka ko in nana sama u ni ɲɔgɔn cɛ fo nɛnini ni dɔgɔyalimaw nana bɔ a la o de y'a to Mohamed Sherif Haidara a ye nin maa fila in kelen ye cɛ ye Bayidi Darame kelen ye muso ye Maro Darame k'u welelen don bɔgɔ jɛnini ka o kiiri bila mɛ ka juin kalo ani juillet kalo natɔ in kɔnɔ kuma in nin ye ne ka kuma tɛ an y'a bɔ indicateur kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la Joliba FM tolo walasa ka kunnafoni di sɛbɛnw kun cɛ min ye kunnafoni di sɛbɛn bɛ ni o ye l'indépendant ye ko min ye Arazbachi ko u y'a bila a bilala fɔlɔ liberté provisoire yɔrɔ Mohamed Yusuf Bacili ni bɛɛ b'a wele ko Arazbachi ale kun bilala lasogoli la n'o ye mandat de dépôt ye commune 4 ale procureur fɛ ko a ye dɔgɔyalimaw ta ka ɲɛsin magistrats ma mais kalo tile 7 tɛmɛnen
syndicat belebeleba 2 min bɛ ni olu bɛ kiri sariya tigilamaw tɔgɔ la Sam ani Silima olu de ye Kolaton Mohamed Isu Bacili la ni bɛɛ ko a ma ko Arazbac ko kunungo yɛrɛ a na kɛ a bilala o sariya tigila kelen maaw fɛ e bilali min kɛ kunu tolo maa minnu b'a kɛrɛfɛ walima minnu yɛrɛ na ka so olu damadɔ de bɔra i kun olu de ye ka fasiri kuncɛ kasobo kɔlɔsibaw n'o ye surveillant de prison ye k'u bɛna tile 30 baara bila u kɛlen don k'o boloda synergie des section syndicale des surveillants de prison ntɛnɛn u ye ni laɲini sɛbɛn préavis u y'a bila fangabulon min bɛ yen n'ale bɛ baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ ko u bɛ fɛ ka baarabila kɛ baarabila in a bila an bɛ ka juin kalo tile 29 ni fɛn ma bɔ a la u bɛ tila k'a daminɛ tuguni juillet kalo tile 28 ni fɛn wɛrɛ ma bɔ a la septembre kalo tile 7 u b'a da don tuguni baarabila in fo u ka laɲini u ka sabati an bɛ kunnafoni bila nin kan yan l'indépendant de nin fɔ dɛ tolo ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Musa Sanogo bolo tun bɛ nɛgɛ la kumaso kɔnɔ a balimakɛ Amadu Jalo ani Amadu Tolo ni Ala sɔnna gafe kuraw bɛ bɔ sini e de bɛ yan sini kosɛbɛ inshallah sini ko b'i bolo ni Ala sɔnna an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Ala ka jamana a sumaya amin aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la